Lavrov y'a jira ko jamana nani a taara bɔ minnu la tile 3 kɔnɔ n'o ye Laginɛ, Congo, Burkina Faso o ni Chad walasa k'u ka jɛɲɔgɔnya baaraw barika bonya ni Rusila ye. Sɔrɔko o ni jago siratigɛ kila nka sɔrɔsi taama fana na walasa u ka jatigɛ wale jihadikɛlaw kulu tiɲɛ Sahel kɔnɔ. A bɛ san damadɔ bɔ Rusi jamana bɛ ka cidenya juru kɛlɛ dɔ ɲɛ minɛ farafina kɔnɔ k'a ɲini ka tilebi jamana nɔnabila ye. Kelenya sigi la tilebiyanfan sɔrɔtigi jamanaw fɛ ani jɛɲɔgɔn ɲinina a ye dɔ fara a ka cɛsiri kan ye kabini a ye bingani kɛ Ukraine jamana na san 2022 février kalo la. Jamena Lavrov y'a fɔ kunnafonidilaw ye ko Ukraine jamana na tilebi jamanaw tɛ hɛrɛ fɛ ka min lakana nga ni sariya kolo nunu aw kan ka sugandi ka Rusi kɔkɔrɔ dɔn walima ka Ukraine jukɔrɔma tintin ani n'aw bɛ Rusi dɛmɛ aw bɛna ɲangi. O de ye tilebiyanfan jamanaw ka siratigɛ yeko ye. Chad ye Rusi fanga ka fɛrɛbɔ taabolo laban dɔ ye min na Moscou b'a ɲini ka min jɔ Sahel kɔnɔ Faransi ka fanga yɔrɔ kɔrɔ la nka min ka kɛlɛbolo gɛnna ka bɔ yen Rusi nafa kama jamana 3 kɔnɔ. Paris bɛ sɔrɔdasi 1000 ɲɔgɔn mara hali bi Chad ani kɔsa na a y'a ka laɲini sigi ko kura ka sɔrɔdasi yɔrɔ mara yen nka a hakɛw dɔgɔyara. Lavrov ye ɲɔgɔn sɔrɔ Jamena ni jamanakuntigi General Mohamed Idriss Déby Itno ye min sugandira mɛ kalo o tile 6nan na kalata dɔ la min kɛra kɛlɛba la kɛlɛcɛw ni diɲɛ baɲumankɛ tɔnw fɛ san 3 a kɛlen kɔ ka fanga ta sɔrɔdasikulu dɔ ɲɛmɔgɔya la.